Okay. Salam alaikum. An balma malion an b'aw fo ka barika da a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sela jury chercheur. Foli tɛmɛlen kɔ m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo partager a ka cœur caman bila a ka sɛm ca puisque u bɛ ka an ka vidéo u bɛ ka signaler an bɛ wagati min na a ye cœur bila a ye vidéo a y'a partager groupe Facebook groupe WhatsApp Telegram a y'a partager nin groupe ninnu bɛɛ kɔnɔ pour que u kana an ka direct u kana a saboter an ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ wulitɔ la ko dɔ bɛ labɛn na ko dɔ bɛ k'i sɛnsɛn ka labɛn Niger an ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la an bɛna an da don o la ko ninnu ma kɛ gansan dɛ ko ninnu ma kɛ gansan est-ce qu'il y'a faamu kabiri Faransi ka minɛn cɛ ka taa Niger bɛɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ labɛn na an b'an da don o sujet la o bannen kɔ an b'an da don an ka sujet filanan an ka autorités u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka précaution ta ka Mali frontières sécuriser le 22 septembre pour que an ka 22 septembre ɲinan ta parce que bɛɛ ko armée bɛ ka monter en puissance autorités ka fɛɛrɛ kɛ 22 septembre u ka précaution ta pour que juguw kana se ka san sɔrɔ parce que u bɛ fɛ ka an ka image armée bɛ ka monter en puissance k'aw saboter n bɛna an da don o sujet fɛnɛ kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔ n'an ye temps sɔrɔ mercenaires ivoiriens an bɛna révélation de kɛ a kan tuguni mɔgɔ ninnu mercenaires de don Alassane ka mercenaires de don ninnu tɛ ivoiriens ye donc an b'an da don o sujet fɛnɛ la ka foli bila an ka serifukɛ ma Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rendimi serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ an bɛ tila émission kɔnɔna la an b'a lajɛ ka témoignage fitinin k'a la parce que mɔgɔw bɛ kabako fura mɛn mais a bɛ ka mago ɲa minnu ye an b'u dɔɔni ka témoignage 30 secondes ɲɔgɔn a k'a dɔ lamɛn o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a ye baara min kɛ transition dɛmɛli la i bɛ k'a ka tagali ka se bi ma anw tɛ ɲinɛ Cheikh kɔ dɛ Cheikh Lassana Kanɛ bɛ jɔda min na ni mɔgɔ m'a dɔn anw b'a dɔn a bɛ jɔda min na donc a folen don nin yɔrɔ la a ka mugadamu ba dɔ bɛ yen n'o ye mugadamu Kamara Kati o fana folen don yan ka mugadamu bɛɛ fo ka Segu autorité morale fo Sufi Bilal ka foli bɛ yan Asharafu Sharafa Buya Aidara Ousmane Sherif Madan Aidara ninnu Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka foli bɛ yan o tɛmɛlen kɔ ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo donc ensuite an bɛ Segu Tunkara Jo Bala Damangile ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman activiste fɛn fɛn bɛ Faransi Mali kɔnɔ yan Bala Yira ninnu u bɛɛ folen don donc an b'a lajɛ sisan an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la donc a ye partage fanga bonya a ye nin lajɛ nin bɛ ka kɛ Niger de ye Niger. Ok. Aya keto. Voilà. Malidenw aw bɔra ka nin ye manifestation belebeleba de kɛra bi Niger. A manifestation nin ma deli ka kɛ est-ce qu'il y'a faamu nin ma deli ka kɛ jamana kama manifestation min kɛra Niger n bɔra ka image min kɛ a la sa Niger population de willa jama lahauta jama de bɔra k'u ti Faransi fɛ bi u tɛ Faransi fɛ sini Niger population bɔra k'olu bɛ Assimi Goïta fɛ bi u bɛ Assimi Goïta fɛ sini k'u bɛ Assimi Goïta kɔ ko Assimi Goïta ye leader de ye ko Assimi Goïta nana ka na Afrique de libérer Mali tɛrɛ ko Assimi nana ka na Afrique de libérer k'olu bɛ Assimi kɔ bi u bɛ Assimi kɔ sini
ko plainte min donna France kama Nations Unies na e che peuple nigérien ko ba kere ko plainte min donna France kama Nations Unies na Niger population ne ko kolu be plainte soutenir à 100% ko be plainte ko bi ou be plainte ko sini ko wa be peuple malien ko asimi kika tan peuple malien ko Niger peuple bi ko peuple africain bi ko Niger peuple de aka kanu yira bi asimi ko itala be ka politique min kay mais kabako min fo awye bi esi ya famu Niger population ne ko France ka minanche ko ka minanche ku torola akli bala Mali français Mali kelen nga barkan gen eski ya famu France tara a diminen tara ko ka ta to Mali la France ya kali ka ta to Mali la ko faga Mali déstabiliser Mali a gen a bolla ka ta dogotu ini yoro jumɛn a tara Niger a tara Burkina mais actuellement ani Burkina folen ba do ɲɔgɔn bientôt u bena gen donc a kelen bɛ k'i jigi da Niger de kan bi k'a be Mali déstabiliser a wagati na hakili b'a la ne ko ngo France ka don kontelen do ngo parce que ngo manu ka menan cɛ ka taa Niger nga ba kalama ngoni attaque kelen kɛra attaque kelen attaque fila peuple nigérien be wuli est-ce qu'il y a famu Bazoum kama ni peuple nigérien willa Bazoum kama u b'a fɔ ko kabiri ye dogotu di France ma ko kabiri ye France bisimila an ka jamana kɔnɔ peuple nigérien bɛna fɔ ko attaque cayara attaque est-ce qu'il y a famu k'a bɛ ka multiplier ko dongo do terroristes bɛ ka fanga de sɔrɔ ne y'o analyse kɛ bila ko tɛ bɔ o analyse dɛ o de filɛ nin ye ka réaliser o analyse o de filɛ nin ye ka kɛ tiɲɛ peuple nigérien bɔra bi ko Bazoum ka taa ou bien a ka France gɛn ni Bazoum ma France gɛn u bɛ Bazoum lata u wulila Mali tɔgɔ b'u da Mali kumakan b'u da u bɛ k'u disi gosi ni Assimi ye mun de kɛra Malidenw n bɛna ɲɛfɔ aw ye a b'a kalama terroristes France nalen Niger France de bɛ ka sa terroristes bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a b'a dɔn France dɛsɛra France tun bɛ ka terroristes recruter ka bɔ Tchad u tun bɛ ka terroristes recruter ka bɔ Niger sisan a b'a dɔn u taara terroristes ɲini ka bɔ yɔrɔ min na u taara terroristes ɲini ka bɔ Libye u taara terroristes ɲini ka bɔ fo Nigeria Boko Haram aw b'a kalama ko ja connexion bɛ France ni Boko Haram cɛ France taara de ko Boko Haram k'u ka Nigeria to yen bi k'u ka fara Nigeria la est-ce qu'il y'a faamu ko nafa tɛ Nigeria kɛlɛ la tuguni o y'a sɔrɔ armée Nigeria armée wulila parce que u ye minɛn kuraw sɔrɔ olu wulila u bɛ ka jahanama jigin Boko Haram kan parce que Boko Haram groupe fana tilala fila ye kaburu ka ɲɛmɔgɔba sara Abubakar Shekau o salen est-ce qu'il y'a faamu u ye Boko Haram tila côté kelen o ye état islamique ye côté kelen olu ko k'olu tɛ état islamique ye k'olu bɛ continuer kɛlɛ la est-ce qu'il y'a faamu bon Nigeria armée kelen ka olu bɔrɔntɔtɔ dɛ i b'a kalama k'olu de bolila ka don Niger France de y'a f'u ye k'u kana Niger k'ale bɛ sigiyɔrɔ d'u ma k'u kana Niger à partir du Niger olu bɛ renfort d'u ma est-ce qu'il y'a faamu u kana Mali attaquer u kana Mali déstabiliser u kana est-ce qu'il y'a faamu u ni Mali ka kari ɲɔgɔn na donc France kelen ka sira d'u ma a bɛ politique jumɛn de kɛ France b'a kɛ de i ko sisan ninnu nana Niger attaquer donc u kɛlen ka Niger attaquer France b'i yɛrɛ kɛ de pompier pyromane k'ale ye dɛmɛ don Niger armée ma donc a bɛ fɔ ko France Niger armée wulila ko ka ninnu attaquer est-ce qu'il y'a faamu en réalité u ma wuli k'u attaquer dɛ u wulila de est-ce qu'il y'a faamu ka prétexte de ɲini ka sira de don u kɔrɔ pour que k'u bunte u kana Mali est-ce qu'il y'a faamu u kana Mali déstabiliser donc c'est la France qui est derrière toute cette manipulation u ye djihadiste renfort wele ka bɔ Libye ka bɔ Boko Haram fɛ Nigeria olu nalen pour que siga kana kɛ est-ce qu'il y'a faamu pour que siga kana kɛ ko Niger sen bɛ ko in na u b'u yɛrɛ kɛ ko armée nigérienne o ni armée française bɛ ka terroristes ninnu bunte mais en réalité terroristes ninnu destinera u dabɔra de u kana Mali attaquer u kana Mali déstabiliser yanni nin cɛ France ka kunnafoni di sɛbɛn dɔw y'a yira n'a hakili b'a la u ka kunnafoni di sɛbɛn dɔw y'a yira o kunnafoni di sɛbɛnw u ye mun de yira u y'a yira de k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu ko Mali la ko terroristes bɛ k'u labɛn état islamique ale ni Jinin ko olu bɛ k'u labɛn ko bɛɛ bɛ ka renfort ɲini ko renfort bɛ ka bɔ Algérie ko renfort bɛ ka bɔ Niger ko renfort bɛ ka bɔ Nigeria yan'o cɛ France ka kunnafoni dila dɔw olu y'o fɔ k'u bɛ labɛn na k'u kana k'u yɛrɛ dama bɛna kari ɲɔgɔn na est-ce qu'il y'a faamu nord la k'u bɛ guerre de positionnement na en réalité guerre de positionnement tɛ dɛ nin bɛɛ y'u ka fɛɛrɛ de ka renfort ɲini kana ka Mali déstabiliser kana ka Mali attaquer est-ce qu'il y'a faamu parce que anw b'a la k'an ka armée bɛ ka monter en puissance o kuma tɛ ka tɔ to France la o bɛ ka France ja tigɛ France ye objectif dɔ de di a yɛrɛ ma ko ka Mali régime ko k'a tomber avant la fin décembre
donc o de sen fɛ u bɛ ka renfort djihadistes ɲini yɔrɔ bɛɛ la kabini Mali kɛlɛ daminɛ la yɔrɔ Boko Haram mun sen t'a la Zeyina u taara Boko Haram de nɔfɛ ka na donc i b'a dɔn ko ninnu de bɛ Boko Haram kɔfɛ parce que n'a hakili b'a la Nigeria armée ay non Cameroun armée de la ka est-ce y'a faamu français dɔw minɛ u kɛlen ka français ninnu minɛ a b'a kalama u yera de k'u bɛ ka minɛn de donni k'a di terroristes ma u nalen bɛ minɛn de di terroristes ma donc u ka minɛn di sen fɛ terroristes ma dɛ Cameroun armée de filɛ ka taa tɛgɛ kɛ est-ce y'a faamu ni français la o kelen de kɛra Mali la anw ka renseignements ye a ye Mali la anw ka radars ye a ye Mali la anw ka autorités ye a repérer ko France de bɛ armes France de bɛ minanw est-ce y'a faamu France de bɛ kɛlɛkɛcɛ di terroristes ma sisan tellement que France dɛsɛra renfort la dɛ tubabu bilen yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ dogo terroristes kɔfɛ ka na armée malienne attaquer tellement que Mali bɛ ka fagali da a bɛ ka digi kɛ terroristes la a bɛ ka digi kɛ soldats français la u taara renfort de ɲini n kɔni bɛ dɔwɛrɛ dɔn n'u ma dabila soldats français caman bɛ sa ka ban n'u ma Mali attaquer dabila France ka régiment couture a bɛ tunu donc o de sen fɛ u taara renfort ɲini depuis la Libye ka taa renfort ɲini depuis a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ depuis le Nigeria ka Boko Haram donc u tɛmɛna u bɛ ka Niger de kɛ tɛmɛsira ye sisan pour que k'u ladon Mali kɔnɔna la France ko fo a ka Mali déstabiliser de k'a tɛ fara n na bon o de contexte la i b'a ye k'a fɔ Niger population a fɔra ko u ka armée est-ce que y'a fɔ ko France armée ni Niger armée k'olu bɛ ka terroristes kɛlɛ est-ce que y'a fɔ ko terroristes bɛ ka boli ka don Mali la Niger population dimina u murutira u ye manifestation kɛ parce que ça Niger population nana faamu ko ni France nana i ka dugu la da b'i ye sunɔgɔ t'i ye yanni France kun ka installer Niger lafiya kun bɛ yen sécurité kun bɛ yen terroristes ka attaque kun ka dɔgɔ attentat kun tɛ kɛ mais kabini France donna Niger diɲɛ don o don i b'a mɛn ko soldat dɔ sara diɲɛ don o don population civile o bɛ ka attaquer diɲɛ don o don i b'a mɛn ko mɔgɔw donna mine cɛ la ko mine explosera ni mɔgɔw ye o de la Niger population bɔra k'u kɔgɔ da est-ce que y'a faamu k'u kɔgɔ da Barkhane na k'u kɔgɔ da Niger président yɛrɛ la bi ka objectif ko Niger président ka taa ko Bazoum k'a ka minɛn cɛ parce que danaya tɛ Bazoum kan an y'o de fɔ Bazoum walahi a t'a dɔn cɛ o cɛ i bilala Mali la mɔgɔ o mɔgɔ i bilala Mali la a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ i b'a ɲagama ye duwawu min bɛ ka kɛ Mali ye Seku Lassana Kane ninnu bɛ ka duwawu min kɛ Mali ye Ashrafu Sharafa ninnu bɛ ka duwawu min kɛ Mali ye Segu karamɔgɔw n'a dɔnnibagaw bɛ ka duwawu min kɛ Mali ye walahi u t'a dɔn n'u bɛ a dɔn u t'u tulonkɛ Mali la n'u bɛ a dɔn u t'a fɔ k'u bɛ Mali déstabiliser cɛ o cɛ bilala Mali la Ala t'a to i la donc objectif ye mun ye France ni Niger sisan à partir de la zone des 3 frontières on bɛ fɛ k'u bɛ Mali déstabiliser mais ni n ko Niger je parle de Bazoum peuple nigérien tɛ dɛ bi peuple nigérien a ka kanu yira o y'a ka danaya yira k'ale bɛ Assimi ninnu kɔ k'ale bɛ Choguel ninnu kɔ peuple nigérien ye o yira mais Bazoum de bɛ France ka janfa la Bazoum ani Alassane Ouattara olu de bɛ France ka janfa la donc u kɛlen bɛ ka min bila ka Bazoum bila baara min na o de ye ka France dɛmɛ ka groupe terroriste ninnu fara ɲɔgɔn kan u ka Mali attaquer o bɛ ka Alassane bila baara min na Alassane ka mercenaires de ɲini Alassane ale ka mercenaires ɲini mercenaires minnu bɛna Mali la ka Mali attaquer donc o bɛ ka attaquer avec les mercenaires o bɛ ka attaquer avec les djihadistes une association de mercenaires plus les djihadistes est-ce qu'il y a faamu n'a bɛ ka orchestré depuis chez Alassane Ouattara ale ni Bazoum pour déstabiliser le Mali mais u tɛ se Mali ka girin u tɛ se wallahi Mali ka girin cɛ o cɛ n'i ma fara Mali la jamana o jamana n'i ma fara Mali la a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ i bɛ malo i kɔ bɛ da fiɲɛ la est-ce qu'il y a faamu parce que France ye jamana min ye a b'i nɛgɛ de k'ale bɛ terroristes kɛlɛ en réalité i b'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔna la a bɛ ka terroristes ladon a b'u ladon a b'u former a bɛ minɛn d'u ma a b'i ka position d'u ma don o don ni e ko k'i bɛ ban France fɔta ma a bɛ o terroristes kelenw a bɛ o kɛ ka e yɛrɛ kɛlɛ aw bɛ se k'a faamu cogo di France de y'i kanto Paul Henri Damiba ma ko Damiba ka terroristes kɛlɛli dabila ko Damiba ka warimugu cɛ k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ ko k'a di terroristes ma k'u ka fara a ka jamana la ko Damiba kana terroristes kɛlɛ k'a ka wari d'u ma ko il faut négocier ko France ka stratégie de ko il faut négocier ko terroristes bɛ négocier de ko ka warimugu cɛ k'a d'u ma o warimugu bɛ cɛ ka d'u ma u ni France service secret u n'olu de bɛ taa o warimugu tila Assimi nalen Assimi ko de ka dabila dɔrɔmɛ kelen a tɛ di terroristes ma dɔrɔmɛ kelen tɛ di mɔgɔ ma k'i ye marifa ta Mali kama dɔrɔmɛ kelen a tɛ d'i ma n'i ma marifa bila i bɛ bunte i b'a bila n'i ma bila diya la
iba blagwa la ala kama yɛrɛ tɛ quoi bien tant kama jigi cɛsi ye donc o de senfɛ u b'u ka politique de déstabilisation na est-ce y'a faamu an bɛ min fɔ an ka armée ye halisa davantage Mali état n'an b'an labɛn an ka labɛn an ka maramafɛnw ɲini faransi tɛna fara na an ka maramafɛnw ɲini an ka avion ɲini san o san Mali k'i jija an ka 10 avions de chasse 10 hélicoptères est-ce y'a faamu 10 radars an ka labɛn an ka équipé halisa n'an bɛ se ka état ka budget n'a ka train de vie réduit cogo min na i n'a fɔ Segu Tunkara ye min fɔ davantage an ka état ka budget a n'a ka train de vie an ka réduit pour faire face à ces terroristes pour faire face à ces djihadistes là et c'est vrai donc ni an ka sujet fɔlɔ ye yan'o cɛ an bɛna don sujet filanan na sisan o ye an k'an kɔlɔsi 22 septembre an k'an kɔlɔsi 22 septembre bɛ nalen est-ce que i y'a faamu an k'an kɔlɔsi 22 septembre bɛ nalen terroristes u kana sɔn k'u bɛ ko dɔ ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma ale ni faransi parce que an bɛɛ b'a la ko armée malienne bɛ ka monter en puissance a b'a kalama o kuma ma diya o kuma tɛ ka diya faransi a kuma tɛ ka diya terroristes ye ani communauté internationale u bɛ fɛ k'o kuma nkalontigiya donc n bɛna n da don o sujet la mais yan'o cɛ n bɛ reposer fɔlɔ n bɛ fɛ a ka nin témoignage lamɛn an ka Serifukɛ ka fura a ye mago ɲa dɔ ye Même témoignage fitini k'a la 30 secondes a ye nin lamɛn an ka Serifukɛ ka fura la donc an ka partenaire don n bɛ don n ka sujet filanan kɔnɔ sisan un instant a ye nin lamɛn n bɛna sisan nin y'an ka Serifukɛ ka fura ye je reviens n ka deuxième sujet la chama mi yon kile poke mana joro baya la chumna ya mfamu mina nife ne ai kon ne ba la fiya soro kata ai fe fo ai fe kwa fo ai fe ya nya koloshi ai fe ya mena sa ni sen do kumina le kono do shufela fe kono bindimi. Ok. Ne témoignage fitinin kun ye an ka Serifukɛ ka fura la olu y'an ka partenaires ye olu de bɛ an soutenir donc an bɛ don an ka deuxième sujet kɔnɔ deuxième sujet tɛ dɔwɛrɛ ye 22 septembre bɛ ka se est-ce qu'il y'a faamu an ka précaution bɛɛ ta autorités ka a lajɛ autorités ka a lajɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ ta ka disposition ta Mali frontière la ka sécuriser parce que an ka sen na 22 septembre ni an m'an kɔlɔsi faransi b'a lajɛ k'a b'an ka armée ka morale saboter u bɛ terroristes su u ka attaque ba kɛ est-ce que y'a faamu 22 septembre ɲɛkɔrɔla la a objectif ye mun ye pour que an kana se k'an disi gosi ko Mali armée bɛ ka monter en puissance a objectif ye mun ye pour que a bɛ ka fɔ k'an bɛ ka minɛn sɔrɔ pour que dɔw k'a fɔ k'an bɛ ka minɛn sɔrɔ ko minɛn sɔrɔ in tɛ tiɲɛ ko Mali yɛrɛ attaquera le 22 septembre donc an ka date historique an ka événement baw an ka lay an ka précaution ta an ka frontière la an ka sécurité renforcée est-ce que y'a faamu parce que faransi ye jamana min ye u kariyalen bɛ an b'a ye u bɛ ka terroristes regroupement kɛ bon an bɛ ka surunya à l'approche du 22 septembre il y a une tentative u bɛ fɛ ka tentative dɔ kɛ k'an ka 22 septembre k'a saboter mais an t'a tendu ma bi an t'a tendu ma donc an ka autorités u ka précaution ta u ka taa n'an ka radars ye frontières la u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu ka dɔ fara vigilance kan ka vigilance redoubler pour que 22 septembre a bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ ni baden na parce que terroristes b'a essayer faransi b'u su k'a lajɛ 22 septembre u k'a fɔ k'u b'an ka morale saboter u b'a fɔ k'u bɛ attaque kɛ pour que k'an ka 22 tiɲɛ an bolo k'an ka 22 gasi an bolo an kana sɔn o ma bi an kana sɔn o ma sini donc ne bɛ min kɔni dɔn autorités u ka fɛɛrɛ kɛ n b'a dɔn u ye disposition ta mais halisa u ka dɔ fara disposition kan 22 septembre kɔnɔna la ou bien 22 septembre masurunya la attaque kana se ka kɛ Mali kɔnɔna la parce que ɲɛ b'u ka stratégie la ɲɛ b'u natɔ la u bɛ fɛ ka baara min préparer ɲɛ bɛ a la donc nin ye n ka kangarida ye k'a ɲɛfɔ an ka autorités ani n ka conseil salamu aleykum